يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambe masara mani foka abarkada halimi sonani ka bidunya irana kaula dunia kafo obe ka jem kan fleni wati na jem kan mini amba fama faso jokene dogokun mimbe nyanamaya tilinyata jabarani su sanfɛ ka fulasi awkelena na bela jelemani wati na mali kono farafina bangunga katasi jien fanto bela jelema ni onga jamana takalaje ibaye kafo am se ka fɔ tagama jamana do bari maliden caman minnu bɛ bɔ anw ka jamana kɔnɔ ni ka taa i sigi jamana wɛrɛw kan kalan ta sira fɛ dahirimɛɲini ta sira fɛ ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ni an bɛ u wele ko tunkarankew bi an ni maa dɔ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min ye tunkaranke ye ni ale yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen do Congo Brazzaville ma. Congo Brazzaville ye jamana ye min bɛ farafinna yɛrɛ camancɛ bolo kan maliden caman ka ca ni jamana kofɔlen na min ye Brazzaville kaw yɛrɛ fɛla ye ka taa se Pointe Noire bɛɛ lajɛlen ma. Wa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ arajo ɲɛtaa ka taa se tele ɲɛtaa ma a kanunenba don nin yɔrɔ kofɔlen na cɛsiri kɛn bɛ u fɛ malidenw ye baara caman bila sen kan ni jamana kofɔlen yɛrɛ kan ni o ye Congo Brazzaville ye. Jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma communauté malienne main dans la main n'o de ye bolodi ɲɔgɔnma jɛkuluba ye min bɛ Congo Brazzaville kaw fɛ yen nɔ a ɲɛma Soumaïla Traoré communicateur don. O togo kelen na Haut Conseil bureau olu ka kumalasela don an ye a wele ka na bi an ni ale ka se ka baro kɛ malidenw yɛrɛ ka lahalaya kan ka taa se ale yɛrɛ ka jɛkulu ma Congo Brazzaville kaw fɛ yen nɔ olu yɛrɛ fɛla ye Mali gɛlɛya la fɛn min ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la wa ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ masala ye kɔrɔfɔ fanbaw bɛna boli minnu kan ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma yanni an ka don masalaw kɔnɔna na ka kuma di Soumaïla Traoré ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsi tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma. Salamu alaikum Soumaïla Traoré. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. I Traoré. I ɲambele. An ba somɔgɔw bɛ di. Denba bɛ di. Baasi t'i la. N ka foli ni tanu bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye. Alhamdulillah. Minnu ɲɛ b'an na nin waati na ani minnu tulo b'an na. Donc n bɛ tele ɲɛta direction fo kosɛbɛ. Tabarikala. Ka radio ɲɛta direction maaw fo. Alhamdulillah. Minnu bɛ émission in labɛn n b'aw fana fo k'aw waleɲuman dɔn Alhamdulillah. n'o ye Amadu Ɲambele i n'i ka équipe. Tabarikala. Donc comme an bɔra sali la alhamdulillah an bɔra sunkalo la an bɛ dugawu kɛ an ye bato minnu kɛ ala ka kɛ bato minnu Amina amina ya rabbi. minnu bɛ yen n'u ma ɲinɛ an ye ala ka hinɛ na ala ka yafu ma Amina. ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta dɔn kɔnɔ ala ka san wɛrɛ yira an na Amina ya rabbi. banabaatɔ ala ka kɛnɛya d'u ma minnu ka kɛnɛya ala ka caman fara kan Amina ya rabbi. an minnu bɛ tunga na kɛrɛnkɛrɛnya la n bɛ tungarankew fo kosɛbɛ Tabarikala. fiɲɛ mana wuli bɛɛ tɛgɛ b'i kunna dɔɔni de la n y'o de fɔ ne sigilen don Congo Brazzaville Congo Brazzaville. ne de ye Soumaïla Traoré Alhamdulillah. ne ye jɛkulu sigi ni n b'a fɔ jɛkulu min ma ko communauté malienne main dans la main maliyɛnw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Congo Brazzaville kelen tɛ diɲɛ fan o fan donc nin dun ye foli ye ka taga bɛɛ lajɛlen ma maliyɛn bɛ fan o fan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Congo Brazzaville Ɲambele. Ni ala sɔnna ma ayiwa Soumaïla Traoré an ye wele bila i ma bari an b'a dɔn k'a fɔ i ye wulikajɔ min kɛ walima jɔyɔrɔba min b'i la Congo Brazzaville kaw fɛ yen nɔ ani ka se ka na barosigi kɛ i ye an ka wele jaabili min kɛ tele ɲɛta bɛ o bonyamasegin ni o foli kɛ ka taa i yɛrɛ yɔrɔ k'a ɲini masa Rahamani fɛ ala ka ani sababa bɛɛ k'a fɔ ko i Traoré ayiwa Soumaïla Traoré i bɔra sisan ka jɛkulu min fɔ communauté malienne main dans la main nin ye jɛkuluba ye min bɛ bɔlɔlɔ sira kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la WhatsApp ja WhatsApp bɛ se ka tiɲɛni kɛ cogo min na WhatsApp bɛ se ka ɲani kɛ ten tɔ cogo la Soumaïla i da don a la dɛ jɛkulu in ye mun ye. Alhamdulillah an bɛ ala barika da ala ye bidɔn yira an na
n bɛ tele ɲɛta fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ani arajo ɲɛta alhamdulillah parce que o jɔyɔrɔ bɛ tunkarankew dɛmɛni na quoi a bɛ komi hali n'anw bɛ kuma whatsapp kan bon donc ne ka image ka ye a man ca an kun bɛ diɲɛ de kɔnɔ bon donc k'an sama ka bɔ diɲɛ kɔnɔ k'an bila kɛnɛ ma tele ɲɛta ni arajo ɲɛta sababu dɔ ye alhamdulillah o bonyamasegin an b'o k'u ye kosɛbɛ bon ala ye bidon yira an fana na an ka bɔ k'an ka jɛkulu ɲɛfɔ maliyɛnw ye parce que wagati bɛɛ de u bɛ an kumakanw mɛn whatsapp de la u bɛ audio kolonkolon ka taga téléphone kɔnɔna ma u m'i ja ye sa walima k'i ye jabarani so la o ka suma nka ka taa i bɛ kumakan de bɛ bɛn whatsapp groupe sanfɛ ka caya maliyɛnw kungo la Congo Brazzaville kaw fɛ Pointe Noire Kinshasa diɲɛ yɛrɛ fan caman fɛ i b'i ka kumakan a bɛ bilali min kɛ a bɛ kolonkolon ka diɲɛ fan caman sɔrɔ ni nana cogo di k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ɲanbele donc a nana cogo min ala barika la n donnen kura Congo n taara yen vers 2011 don kelen bɛ sigilen magasin kɔnɔ donc ɲɛ b'a la maliyɛn kɔni ka di n ye kosɛbɛ maliyɛn ka ko ka bɔ maliyɛn ka ko ka bɔ n bolo kabini ma taa n b'a ye tunkarankew bɛ min kɛ bon a ye tunga nɛgɛ dɔn n yɛrɛ la n fana y'a essayer ka taa nɛn d'a la k'a nɛnɛ a bɛ cogo min donc n sigilen de bɛ dɔn dɔn ɲɛ b'a la a ka di n ye ka maliyɛnw dɛmɛ mais se tɛ n ye donc n y'a ye faamaw bɛ mɔgɔw traiter cogo min donc u b'u jɔ siraw la u bɛ mototigiw minɛ se t'u ye u bɛ fɛnw de kɛ moto kan dɔrɔn ka t'u dayirimɛ ɲini u b'u to kɔnɔna na u b'u minɛ u bɛ wariw minɛ u na u bɛ dɔw minɛ k'u siri k'u bila mobili kɔnɔ tile la bon ne kɔni b'a ye vraiment a tɛ ka kɛ ne yɛrɛ la mais a bɛ ka kɛ minnu na u ni ne bɛ kɛlɛ bon ne y'a essayer ka gɛrɛ an ka lasigidenw na ka taa ɲɛf'u ye n k'a lajɛ ni maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min n ko tɔɲɔni bɛ fɛn na ko non ko nin y'u ka dugu sariya de ye k'u ka sɛbɛn k'u ka bolifɛnw na Congo Brazzaville kɔnɔ n ko mais ni se t'u ye dun o ko mɔgɔ tɛ se ka taa autorité bara k'a k'a ka baara dabila n ko ye tiɲɛ ye donc an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n ser'u ma bon n y'a ye moyen t'a la dɔrɔn n yɛrɛ ye kaye ni biki ta ka don sugu kɔnɔ n bɛ ɲininkali kɛ donc e ye maliyɛn de ye wa n'i ko awɔ n b'a fɔ i ka whatsapp numéro di dɔw yɛrɛ bɛ ban yɛrɛ mais n b'a fɔ a y'a di ko dɔ de bɛ n ma n b'a fɛ ka a réaliser quoi donc u ye whatsapp numéro commencera k'u di ma n y'a fara ɲɔgɔn kan donc n ye min k'a la a bɛ kalo kelen bɔ ani ko n y'a groupe sigi groupe in yɛrɛ sigira 2019 de 2019 de wagati la n ye groupe activé whatsapp donc n commencera ka kuma a la bon n y'a ye ni danger bɛ yɔrɔ min n bɛ to ka bɔ k'a fɔ danger bɛ nin quartier in na ou bien sɛbɛnbatigiw bɔra u bɛ yan pour que ni se tɛ maa min ye o kana t'i minɛ a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi bon donc u b'o message a y'aw yɛrɛ togo dɔn e b'o bilasirali kɛ groupe in sanfɛ donc u b'a copier ka ci ɲɔgɔn ma a commencera ten de donc ni moto minana ninnu bɛ yɔrɔ min sisan ne y'a fɔ u bɛ nin carré in kɔnɔ an bɛ carré ninnu bɛɛ tɔgɔ dɔn mɔgɔ tɛ bɔ yen fɛ bon donc fɔlɔ fɔ u dun bɛ wari minɛ mɔgɔw la dɛ fo miliyɔn kelen ni kɔ parce que u b'a fara fara ɲɔgɔn kan 4,4 wa 3,3 bɛɛ maliyɛn mototigiw de ka ca ye bon n'u y'a fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka taa 800 000 la tuma dɔ 1 million yɛrɛ u b'o sɔrɔ tile kɔnɔ donc ne ye baara in daminɛ wagati mun na u mɔgɔ ninnu yɛrɛ découragera parce que n'u bɔra u tɛ hali 50 000 60 000 sɔrɔ donc o de la n y'a essayer k'a fɔ minnu bɛ tɔɲɔ u ka se k'u somɔgɔw nafa ni minnu bɛ minɛ n'a ye quoi a ka fisa wari ka taa ten ne yɛrɛ kɔni tɛ foyi ɲin'a na puis n y'a kɛ risque de kan fana parce que a y'a sɔrɔ la maliyɛn ka di n ye n b'a fɛ bon jɛkulu sigicogo filɛ tan de ayiwa nka ka tɔgɔ d'a la ka kɛ collectif walima communauté malienne mɛn da la mɛ o fana hakilinaw bɛɛ lajɛlen bɔra yɔrɔ a bɛɛ bɔra ne yɔrɔ de fɔlɔ fɛ n kun y'a kɛ n ko moto groupe de n tilala n ko ni mɔgɔ nana bɔ o kalama u kana n'an ka groupe tiɲɛ an bolo donc n nana ye k'a fɔ a diyara maliyɛn bɛɛ ye parce que u y'a kɛ communication bɛ ka passer cogo min bon donc ka to k'a fɔ fɛn dɔrɔn bɛ yen fɛ maliyɛnw yɛrɛ y'o idée ta k'a fɔ groupe nafa man ka k'o dɔrɔn ye donc sisan ni mɔgɔ min ka moto suɲɛna su fɛ kabini fajiri i bɛ sɔrɔ a tigi bɛ ne yɔrɔ ɲini n'i ka bolifɛn sɔn ou bien mobili ou bien i ka magasin kari i bɛ sɔrɔ a tigi bɛ ne yɔrɔ ɲini joona k'a fɔ n ye nin de ye sɔrɔ donc ne bɛ sɔrɔ k'a fɔ fɛn in photo b'i bolo wa n'a ko moto photo b'a bolo ni n ye moto in bɔ photo ta k'a carin groupe kɔnɔ tugun an ka mɔgɔ minnu bɛ village la minnu bɛ an ka région wele la o bɛɛ b'a sɔrɔ n bɛ message sɔrɔ sa bon donc moto in bɛ don ka bɔ la yɔrɔ min dɔrɔn i bɛ sɔrɔ maliyɛn dɔ y'a ye o b'i den ne ka numéro b'a la a bɛ ne wele moto bɛ ye o cogo la moto bɛ ye
Brazakaw kulobe na o b'a dɔn bɛ ka kuma min fana fɔ. Nka Sumayila e kelen ka nin jɛkulu in sigi Brazzaville kaw fɛ yen nɔ Congo jamana kan a bɛ Brazzaville dugu dɔrɔn de concerné n'o ye Congo yɛrɛ faaba ye walima duguba wɛrɛw bɛ o cogo la Congo kaw fɛ yen nɔ. N dun y'a kɛ Brazzaville dɔrɔn de ye. Brazzaville dɔrɔn. N ko Brazzaville dɔrɔn mais kɔfɛ u nana ye k'a fɔ maliyɛn bɛ yɔrɔ bɛɛ de. An bɛ village la cogo min an bɛ capitale la ten de bon donc bɛɛ ka don a la. donc maliyɛnw bɛ duguba wɛrɛw la min tɛ Brazzaville. bɛ duguba wɛrɛw la Pointe-Noire n'a ɲɔgɔnnaw Deleuze n'a ɲɔgɔnnaw Oyo jamanatigi yɛrɛ ka dugu dugu caman bɛ yen maliyɛn ka ca i b'a fɔ village yɛrɛ la ka tɛmɛ capitale kan. donc bɛɛ donna la sisan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan fɔ ni ko ko bɛ yen nɔ i bɛ sɔrɔ yɔrɔnin kelen a annoncera groupe kɔnɔ dɔrɔn mɔgɔw y'a mɛn donc tuma dɔ an bɛ ɲɔgɔn jɛ sugu ko la tuma dɔ dɔw b'a fɔ sugu bɛ bɔ dɔw b'a fɔ sugu tɛ bɔ an bɛ siran bon ni sugu tɛ bɔ sariya kɔnɔ Congo n'i bɔra dɔrɔn faamaw mana n'i minɛ i bɛ wariba de sara bon donc n'o sikasiga bɛ sugu ko ni kow la cogo min dɔrɔn mɔgɔw bɛ ne de lamɛn fɔlɔ u b'a fɔ est ce que CMM ye message bila ni tant que ni ne ma message bila mɔgɔ si tɛ lafiya bon donc ne fana bɛ a ɲɛɲini de. Nka bibi in na ni jɛkulu kofɔlen filɛ nin ye communauté malienne mɛn da la mɛ Congo Brazzaville kaw fɛ yen maa jeli bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na a jama cayara sa bi dɛ. A cayara ka bɔ san 2019 la ka na bila an bɛ nin waati min na sisan a jama cayara dɛ. n'a dun ka di n ye komi ko minnu b'a kɔnɔ secret la ko de don an tɛ mɔgɔ ladɔn n'an ma numéro sɛgɛsɛgɛ n'an dutera numéro mun na an b'a bɔ k'a fili kɛrɛfɛ n'o kun tɛ i bɛ sɔrɔ a groupe ka ca ni groupe 60 ye sisan. groupe dun kelen o kelen WhatsApp kan a bɛ se ka maa 200 ni kɔta maa 200 ani 60 wala 70 maa 200 ni 50 ani 6 de don bon donc n'i y'o o 5 fara ɲɔgɔn kan sisan o ye jamako ye wayi o yɛrɛ fana ye an ye mɔgɔ minnu kɛ confiance mɔgɔw ye k'u to a kɔnɔ ani minnu bɛ message sɔrɔ kɛrɛfɛ an n'o tɛ kelen ye n'an k'an bɛ Congo yɛrɛ jama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi maliyɛn mun bɛ yen k'a fɔ k'a bɛɛ bɛ groupe in kɔnɔ ou bien ni fɛn o fɛn kɛra u bɛ bɔ a kalama tel que i den tununa fɔlɔ fɛ den tun bɛ tunu fo u ka taa n'a ye police de la mais ni maliyɛn y'a ye maliyɛn den bɛ tagama la carré kɔnɔ dɔrɔn a b'a minɛ a tɛgɛ ma a b'a sɔrɔ a tununa a b'a fɔ bɔ i jɔ an ka CMM wele n ka numéro bɛ bɛɛ bolo u bɛ ne wele dɔrɔn n b'a fɔ den photo ta a bɛ wagati min na sisan i k'a ci n ma bon a bɛ sɔrɔ ne b'o la yɛrɛ den yɛrɛ fana somɔgɔw ye den photo yɛrɛ ci ne ka WhatsApp la ne fana t'o kalama k'a fɔ u den tununa u bɛ k'a ɲini den fana bɛ minnu bolo olu b'o photo ta o yɔrɔ la k'a ci n ma ne b'a lancer yɔrɔ min dɔrɔn hali message ta de 2 minutes sɔrɔ dɔrɔn den somɔgɔw bɛ weleli kɛ k'olu den don. Alhamdulillah ne ka quartier lamaw bɛ yen wa quartier kelen bɛ Brazzaville kaw fɛ yen ko Potopoto o quartier in ka di ne kosɛbɛ kosɛbɛ. maliyɛn bɛɛ bɛ Potopoto de peut-être dunan ka ca yen de Potopoto an ka ca yen de kosɛbɛ. Potopoto in kɔrɔ b'a la wa. bon donc i b'a dɔn Potopoto kɔni ne hakili la komi san mana na sisan yɔrɔ tɛ nɔrɔgɔ ka yɔrɔ nɔgɔ lingala fɔlaw ka hakɛ to de parce que n ye san 10 ni kɔ kɛ Congo ma lingala mɛn dɛ o kɛlen ni walikan kɔni tɛ dɔn kun na n'o tɛ e tun b'a fɛ n ka lingala fɔ i ye o pour que i bɛ se ka Congo muso dɔw furu cogo min donc ni madamu ɲɛ bɛ n'a nin waati in na a ka hakɛ to dɛ ne kɔni bɛ Congo d'i ma ou bien n bɛ marakamuso d'i ma. Congo muso dɔ ɲini ka di ɲamile yɛrɛ ma n b'o kɛ 2nan ye o bɛ fisaya ko la mais n'i bɛ taa so fana i k'i jija i ka directeur ta i nɔfɛ ka taa n'a ye so walima marakamuso ni marakamuso ma sɔrɔ congolaise muso ka sɔrɔ aw bɛ sɔrɔ marakamuso de bɛ sɔrɔ congolaise an bɛ taa jɛ ɲini madame de fɛ fɔlɔ n'ale ye ordre d'an ma tuma min n bɛ sɔrɔ ka don a da fɛ Sumayila a tɛ ɲɛnabɔ donc Potopoto in kɔrɔ komi yɔrɔ dun nɔgɔlen don quoi yɔrɔ carré kɔnɔnaw bɛɛ ye ji nɔgɔ ni bɔgɔ nɔgɔ ye bon Potopoto a tɔgɔ nana ten voilà tɔgɔ nana ten de maliyɛnw ka ca yen kosɛbɛ maliyɛn bɛ yen de kosɛbɛ maliyɛn yɛrɛ base a fanba bɛɛ bɛ yen de Potopoto ayiwa Sumayila Traoré ni jɛkuluba in hakili la i bɛ Haut Conseil fɛnɛ bureau kɔnɔna na o kumalasela fɛnɛ ye n'o ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur a bolofara min bɛ Congo Brazzaville kaw fɛ yen nɔ ni jɛkulu min sigilen filɛ e fɛ san 2019 la ka na bila fo sisan na n'o ye communauté malienne main dans la main wulikajɔ jumɛnw kɛra aw fɛ jɛkulu in bila kuma sen kan ka na bila fo sisan na wulikajɔ walima baaraba dɔw kɛra aw fɛ o la i bɛ se k'i da don o la ka dama dɔ fɔ donc a sigi kun ye nafa ɲa oui sisan i ye fɛn dɔ fɔ u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ dɔɔni parce que ko n bɛ Haut Conseil la n'an b'a wele Komako voilà o président Kɔngɔ ta bɛ wele Komako de o président o ye ɲɔgɔn ɲɛbali de ye oui président Dabi Kulubali
ale ye malien Dabi Kulubali malien nga nyama bay ko kala do haut conseil la Brazzaville kono ka haut conseil ke haut conseil Brazzaville kono be dum be sigile ka nin ceyinde kono abe ko mi malien ndron ni i mago be min na sunkalo la ni asoro sunkalo ma kono na ibaru ko ni hakli sigi nana voilà président Dabi Kulubali nale ay malien lafiya kosobe ay malien deme na kana san bisabani ko abe malien deme bo de la nere dusuta ka do au conseil na ne taara nyere damadi ngo ye nyuma mun ke malien ya kadine fana ka malien deme parce que famate la jo ika su ika clé ika dumini ika kongo iba bem malien de kama bo donc ne fana be ni nofe mba fe ki deme Dabi Kulubali donc o ba ira Kulubali la ka nyombe a nyuma ale re kelen yu be décorer ale kelen be Kulubali la ka ale kelen be Kulubali la ka be représenter alhamdulillah ay malien lafiya kosobe ka malien deme ate drome mina mogola malien souffre mana wele dugu claf mana wele erreur abe wele ke jobo donc ni ya e ko président Dabi Kulubali ho conseil ka ke mba fo digne bebi Brazzaville nyogonte aka baraketa ne ngomba fiye sisa ambe émission nyogon duru kala antise ka claf folila alhamdulillah a nyogon tanyera mba kala antise ka claf folila ay nyuma munke malien ba don ay deme minge malien ye Congo Brazzaville kono ay nyuma ya munke malien ye ka malien deme ka malien bo wo kono ka malien bo kasola ibe taga mogo faga ko abe kaso kono mais ni bora ko kelen de be ne aka communicateur de abe ne bla ka conseil di mogo ma kosobe akona fo dron ni be nyefe abe fama ko don aban bobolola Traoré kuma malien fe i sensibiliser ne ko ni Dabi nta to abada malien ka toro sumu mate bo mu na be bo de la kata jo malien kelen kunkoro ibe soro fana moyen tigitere munun be puspus ko ka haketo moyen tigite ibe soro puspus do don dro atonyo nembe kasola abe bo kato kunkoro abe se ka sube ke jole na ma bo atita alhamdulillah aka na folo be tachomi aka tambete tumara aga demba ere ta yere donc ne nana de ka faraleka o soro ne ka communication imbala asigile insisa ka ke malien ga nyemo ye bo donc ne ko mba de mini communication ye bo ambe nyogon bolo de la ani mama mana nyogon minatibla alhamdulillah ari sani wati na be sengela fiya bola ba mali bala ambe duwa ka yala ga shini kena dama malien bambuli la malien kanunina aka barake chogo vraiment nyogon ye baliro nyale ka nyini drapeau inki ndisila le de kama tabarakallah suno nana ndu mena ninga je kulu drapeau ka présenter donc niko ne ka barake anye barake ta mununke donc kelen bi se ka finyana malien hakili sigi nanu la ka fo CMM be senna donc hakili sigi nale malien ko ni ya abla kuna de membaga ba anasisa amana ke chogo ni ko yansoro na anya faye na kuma kambe me o soro anga la sigi donc ayoro la désordre dun kachai malien be tawte respecté papier o glan chogo bo be gen kuma o be fuye ni akera mina ni nana ni anya fone dron ne be wili kanjo ka vocal blanc bon te ne seru mamuna nu ya dabla do nu ma mun dabla ne ya vocal bla dro fu be sro dana ne ya dénoncer dro fu be sra dana wakati do kena fana kera confinement nana coronavirus wakati malien ambe be sokono kalo sama masite bo masita barakero la bitigi warte sro la ya me beta fereli ke e be war sro beta fereli ke sugula ne ko sisan ngoni be chogo mi malien sengene do bana bato banna ute ka bogata malila bo dongo ne be fait message glan message mbe mo ko toucher o so la afanga ibe kare kumbe fanga na wati donc ne message glan ka lancer ani sahaba bena mais iba don to mana dia to bilikela de to ko be fo sinon min dara sira bulu tige ani min yen nan fen nunu sene e to be fo ya nan fen sene na e ka to be fo to glaro la donc o soro ne ka mise donc ne to ma fo de mene message bla lendron ngom mago be malien ka avion nati ka malien de me pour ka mbise ka bo chamana ko no malien be sengene bia malien munu be kolibolo kongo be no warite banabato be aha ye wele ka groupe ka nya bla groupe inka o ya chari fo palela Mali jamana nyemo ya me ay ambassade wele ka funyena ay recensement ke u ka soro ka fo ne ka président no Dabi Kulubali ne ka recensement fana mo munu ba mbolo ku be franyon ko pe ante nyena molo wolo manikere u dumba fe ko da me ambassade kono on le fusiro dana parce que malien mana do ko la
maliyɛnw ka hakɛ tɔ a bɛ se k'a kɛ ka ɲa mais ni maliyɛn ko k'a bɛ ko dɔw jɛngɛ bɛn a ma joona sinon a bɛ tiɲɛni k'i kun donc u wulila k'aw jɔ n'u b'a fɛ ka kɛrɛfɛfɛn minnu kɛ ne k'o tɛ se ka kɛ yan u ko sisan ko droit la bɛɛ ka 5000 sara i b'a dɔn ka bɔ Congo ka na kɔni avion billet 5000 kɔni ye fu de donc u y'o de bila bolo k'an y'o fɔ mɔgɔw ye mais n ko maa si kana taa yuruguyurugu wariji kɛrɛfɛ k'a fɔ ɲama i ka n tɔgɔ sɛbɛn ni tagali kan kan dɔrɔn an b'i ka position de lajɛ i ka tɔgɔ bɛ sɛbɛn i bɛ taga banabaatɔw bɛ yen dɔw bɛ yen nɔ kunkolo wiliw bɛ sɔrɔ tigiw b'a la dɔw yɛrɛ bɛ yen fana cogoya t'u bolo quoi moyen t'u bolo balo cogo foyi t'u la f'u ka n'a de dɔrɔn o kɛra sababu ye mɔgɔ caman sera ka na mɔgɔ caman avion fara ka na yan nɔ Kongokaw tulo bɛ na o kɔfɛ baara wɛrɛ minnu kɛra halisa ka i da don la ka ɲɛfɔli baara wɛrɛ minnu kɛra Brazzaville kɔnɔ don kelen taxitigi minantigi dɔ ye n wele k'a ye minanw san k'a kɛ taxi kɔnɔ parce que fête d'accords in na fête d'accords ninnu na 31 d'accords ninnu na ne bɛ sensibilisation kɛ n'o ye nansarasan yɛlɛmali la yɛlɛmani na suyɔni bɛ caya suyɔni de bɛ caya kafiri jamana kan et surtout maliyɛnw dun de ye butigitigibaw maliyɛnw de ye bitigitigiw ye zɔnw bɛ don an ka sugu kɔnɔ u bɛ na u b'aw suɲa cogo minnu na ne bɛ suyɔni cogo min bɛ fɔ maliyɛnw ye u b'u hakili to yɛrɛ la groupe in sigili kɔni kɛra hɛrɛba y'u bolo ni n y'a fɔ ni n y'a lancer dɔrɔn bon i b'a ye automatiquement i b'a ye mɔgɔ caman bɛ sugu kɔnɔ i bɛ hakili to o yɔrɔ la n b'a fɔ nin suyɔni kɛra nin yɔrɔ in na a kɛra nin système in de la i fana k'i hakili to a la dɔw ni muso bɛ se ka don bitigi kɔnɔ sisan nɔ u bɛ to kuma na e nɔfɛ bitigitigi dɔw b'a fɔ ko nin ta sanfɛ nin ta nin fɛ cɛ bɛ to k'a ta dɔrɔn k'a bila a ka fini kɔnɔ an y'o vidéo ye ka caméraw labɔ k'a bɛɛ yira mɔgɔw la u tɛ mɔgɔ sɔrɔ la donc ni ne y'a faamuya Sumahila Traoré ni jɛkulu min filɛ nin ye ne y'a ɲɛmɔgɔ ye n'a a bɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ n'o ye groupe WhatsApp ye a sigi Congo a ye suyɔni min tun bɛ da maliyɛnw kan nansarasan yɛlɛmali la a ye caman ba b'o la a ye caman bɔ a la hali n yɛrɛ ye n bolo da dɔw kan tugun a ye caman de bɔ a la maliyɛn bɛ yen maliyɛnw ka moto tun bɛ suyɔni mun kɛ u ka butigiw bɛ butigiw bɛ barakɛli minnu bɛ kɛ butigiw kari n'i ye bitigi kari dɔrɔn n b'a f'i ɲɛna minɛn mun ka ca i ka bitigi kɔnɔ n'a suyɔnna i ka minɛn photo ta k'a ci ma n'i y'a photo ta k'a ci ma dɔrɔn ni n kumana a jukɔrɔ maliyɛn dɔw b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ ko dɔw bɛ ka na minɛn feere anw ma dɛ donc n b'a fɔ e k'i manku a munumunu n'i y'a munumunu dɔrɔn an bɛ na an bolo d'a kan bon donc e mun ka magasin cira e bɛ wasa ka sababu kɛ groupe in ye mɔgɔ dɔ fana a dalila ka taa 600 000 700 000 misani kɛ dɔrɔn k'a kɛ taxi kɔnɔ sugu la a y'a kɛ taxi kɔnɔ ani taxitigi bɛ ka taa taxitigi ye plan k'a la o y'a sɔrɔ an y'a sensibilisation di an ko mɔgɔ bɛ yen n'i ye sanni kɛ n'i bɛ taxi kɔnɔ kana sɔn ni taxitigi ko taxi tiɲɛna i ka bɔ k'a pousser kana bɔ mais dɔw ma message dɔw t'a lamɛn donc ala y'a kɛ ale bɔra k'a ka minɛnw bɛɛ to taxi kɔnɔ o y'a sɔrɔ fête d'accord la taxitigi nana yɔrɔ min dɔrɔn ka taxitigi pousser a ko k'ale ka taxi banna k'a ka pousser a jiginna yɔrɔ min dɔrɔn a y'a tɛgɛ kɛ taxi la kɔfɛ yɔrɔ min dɔrɔn paf taxi wuli a wuli dɔrɔn ani taxitigi ka taa cɛ tora minantigi tora ka taxitigi la i ko fatɔ mana tubabu n'i y'a sɛgɛsɛgɛ taxitigi bɔlen jaralaka bɛ sɔrɔ taxitigi jaralaka don o don donc ko de jaralakaw tɛ dugu ma dɛ ni n bɔra studio la o kana na minɛ bon comme anw fana tɛ sira kɛlɛ ɲɛ anw ye turamagansiw de kɛlɛ o kɛlɛ bɛ yen nɔ a ɲɛmɔgɔya bɛ d'anw de ma o ye tiɲɛ donc hali sisan ɲɛ bɛ n sigilen na kɛlɛkɛminɛnw de bɛ n bolo turamagan jɔra manden voilà fo bi voilà anw minnu tora siw ye fana an ma sɔn ka juru bila a b'an bolo hali sisan donc ale taalen taxitigi kɔnɔna filila dɔrɔn mɔgɔ dɔ y'i den k'a f'a ye ko non ko i bɛ mɔgɔ min ka minɛn tora taxi kɔnɔ ka taa ni taxi ale kɔni ko ale jigi tigɛra ka ban ne y'o de fɔ Kongokaw ye n ko ka CMM to yen ni ala sɔnn'a ma an bɛ fura caman sɔrɔ ka bana na minɛn ninnu nana ye minɛnw yera ka sababu kɛ aw ka vocal carin n'o ye wallahi u y'a fɔ ne yɔrɔ min dɔrɔn n ko taxitigi ma n ko minantigi ma n ko solution mun b'a la i ye minɛn san bitigitigi mun bolo taga ni caméra bɛ carré kɔnɔ camératigi i k'a deli u ka taxi i ka heure f'u ye u bɛ taxi numéro ta k'a di yan u y'a numéro ta yɔrɔ ka photo ta k'a ci ma yɔrɔ min cɛ bɛ ko kɛra midi cɛ nana photo di ne ma 13h 14h 15h bɛ se yɔrɔ min an ye minɛn nouvelle sɔrɔ alhamdulillah donc kelen yɛrɛ fana hali minɛnw ma fɛɛrɛ fɔlɔ bon an ye trace suivi ka suivi fo taxi bɛ taa jɔ yɔrɔ min ka gare taxi bɛ si yen parking dɔ la an taara n y'a suivi n yɛrɛ de taara suivi ka tila taxitigi jiginna ka bɔ taxi kɔnɔ ka taxi suivi ka taa yɛlɛ fo kulu dɔ kan hali adamaden i b'a fɔ ko mɔgɔ yɛrɛ tɛ ni waraw tɛ ka yɛlɛ o nɔfɛ fo n k'a suivi a bɛ taa sisɔn min kɔnɔ pour que faamaw kana faamaw yɛrɛ k'u man kan ka taa yen fɛ o ko ayi k'olu tɛ taa yen fɛ yɔrɔ in na ko yen man ɲi ne yɛrɛ y'u suivi fo mɔgɔ ninnu bɛ taa da yɔrɔ min maliyɛn yɛrɛ mun b'a ka ci la de a tɛ n dɔn yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ mɔgɔ de y'a ka ci lase n ma dɔrɔn. o b'a jira k'a fɔ jɛkulu in nafa yera a sigi kun na nka président Dabi Kulubali i ko k'o de ye maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔba ye Congo Brazzaville kaw fɛ yen nɔ o ka dɛmɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maa wɛrɛw bɛ yen minnu ye baɲuman kɛ minnu fana y'aw dɛmɛ nin baara ninnu na wa. ne kɔni ka baara in n bɛ se k'a fɔ maa si ma ne dɛmɛ
mais ala barika la n sera min ma ou bien ni min ye n kibara mɛn k'a fɔ n ye n b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ maliyɛnw ye n b'o ta k'o ko sankɔrɔta donc an balimakɛ dɔw bɛ yen nɔ n'o ye an bɛ foli bila an ka ɲumankɛlaw ye fɔlɔ minnu ye kobaw kɛ n'o ye Dabi Kulubali ye ani Yoka Bernard maliyɛn de don mais u b'a wele Yoka Bernard Usumani Sisawani donc ale tɛmɛnen ko maa min sera ka maliyɛnw ɲɛji cɛ sisan maliyɛn caman bɛ yen mais Mamadu La ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ma Jasa an bɛ Ala fo k'a barikada Mamadu La n'an b'a fɔ a ma ko Jasa hara dɔgɔlen tɛ Mali la yan nɔ peut-être mɔgɔ dɔw de bɛ se ka f'u t'a dɔn a ma mɛn yɛrɛ Banankabugu la a ye misiri jɔ fi sabilila a ka du kɔnɔ k'a di silamɛw ma bon Brazzaville ta sunkalo saliba mun filɛ n'ale n bɛ saga continuer de nati n'a dɛsɛra a bɛ tila ka yaala ka wɛrɛ san k'a di maliyɛnw ma gɛlɛya bɛ minnu na silamɛ maliyɛn kelen tɛ silamɛ bɛɛ sunkalo mana se silamɛ muso dumuni bɛ k'a fɛ yen de an ka ɲi ka nin fɔ de mɔgɔw t'u ka kɛlɛya ni n'a ɲɔgɔnnaw la k'a kɛ parce que ni ne y'a fɔ tan i ko k'a tɔgɔ ko Mamadu La ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ma Jasa hali sisan n'i ye n jɔ a kɔrɔ a tɛ n dɔn a yɛrɛ n'a bɛ télé ɲɛta lajɛ a b'a ye a b'a fɔ ko nin bɛ ka ne tɔgɔ fɔ tan dɛ bon donc a ka ɲuman de ye nin s'a ma donc a ye hɛrɛ kɛ ne ye a fɔ mun na parce que a y'a kɛ minnu ye maliyɛnw donc a y'a kɛ ne ye quoi ne ka ɲuman kɛ ou bien ne ka mɔgɔ tanu a bɛ sɔrɔ nin de fɛ sinon ni yɛrɛ y'a di ma ko n k'a kɛ n poche kɔnɔ n tɛna n sigi k'i tanu parce que e yɛrɛ sigilen bɛ sanpron ci ne na ko n ye dɔ de d'a ma o de la a bɛ ka nin fɔ minnu bɛ dɔ di dɛ n t'olu tɔgɔ yɛrɛ fɔ yɛrɛ parce que olu b'a di ne yɛrɛ dɔrɔn de ma min b'a kɛ maliyɛn yɛrɛ ne b'o de tanu parce que maliyɛn ka bɔ degun na dɔrɔn donc an balimakɛ dɔ ye n wele 4h du matin 4h moins o y'a sɔrɔ confinement b'a la mais a tɛ bɔ su fɛ couvre-feu bɛ yen parce que anw ka yɔrɔ in na tulonkɛ tɛ yen maliyɛn de bɛ tulonkɛ fanga na ni ne tora k'aw ka réseaux sociaux la ne bɛ yɛlɛ de o walayi ne filɛ sigila yɔrɔ min sisan ne tɛ se k'an ka jamanatigi tɔgɔ fɔ Kongo jamanatigi walayi hali sisan u bɛ ka nin suit hali ni n ye dankari sisan n bɛ taa yɔrɔ fɔ mais Kongo kɔni tɛ donc maliyɛn de bɛ kulonkɛ fanga na an dun b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ta tɔgɔ ma yan k'a buruja k'a nɛni k'a dɔgɔya o tɛ se ka kɛ Kongo o tɛ se ka kɛ mais a dabilatɔ filɛ Mali fana na parce que minani mun b'a la sisan o kɔni o kɛn bɛ ka diya anw ye kosɛbɛ ni maa min ye dan sago dɔrɔn parce que mɔgɔ man ka kulonkɛ fanga na n bɛ exemple di e ma sisan ne ne bɔra kɛnɛ ma n'an ma bɛn fɔlɔ an mana ɲɔgɔn bugu an bɛ taa yɔrɔ jumɛn fanga ne ye fanga bugu e ɲɛna san dun ni mɔgɔ ye fanga bugu ne ɲɛna ne bɛ malo fanga ma tugun bon ne bɛ e ta k'e kɛ sungomi ye parce que n tɛ siran fanga ye n bɛ se k'e ta k'e faga n bɛ se k'e ta ka fɛn bɛɛ k'i la n b'i ta suɲa n bɛ yaala n ma foyi tɛ bɔ a la parce que fanga dɔgɔyara quoi fanga ma mɔgɔ man ka kulonkɛ fanga na an ka jamana ninnu kan u b'a dɔn fanga bɛ yen cogo min ni polisi aw bɛ bezi wele cogo di polisiw ka mobili an b'a wele bezi de n'a ye fɛrɛ min na maliyɛn milliardaire mugan cɛ la an bɛɛ lajɛlen sigilen de bɛ to fan farikolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ donc o de dɔn an balimakɛ in a ye ne wele su fɛ ne ka numéro bɛ bɛɛ bolo komi CMM ka baara kɛtaw la n b'a fɛ k'an da dɔn minnu bɛ mun komi bakuruba dɔɔni quoi sinon n tɛ se k'a bɛɛ fɔ ko minnu yɛrɛ kɛra kabako ye olu caman bɛ n bolo mais nin n'a ɲɔgɔnnaw fɔ n k'olu fɔ de Kasim a tɔgɔ ye Kasim Kone de Jaralaka de don Tarawelelaka donna Kɔnɛ ka jigi kɔrɔ donc kabini Ala ye diɲɛ da anw bɛ ten de anw kɔni bɛ Kɔnɛ la Njayi Jawaraw Jaralakaw Njayi Kɔnɛ ninnu anw de b'olu la anw de b'olu bɔ wo la tuma bɛɛ parce que olu tɛ se ka ko ɲɛnabɔ donc o de dɔn sisan o a ye n wele ko ale ka magasin da ko u bɛ k'a kari a yɛrɛ bɛ magasin kɔnɔ su dugu tila fɛ bandiw bɛ k'a ka magasin da kari n b'a fɛ ka CMM ka baara kologirinw de fɔ maliyɛnw k'a dɔn k'an bɛ baara min na Kɔngɔ u ye magasin u bɛ k'a kari yɔrɔnin kelen a ye ne ka numéro ta ka ne wele ne ɲɛ b'a la 3 heures tɛmɛna ne wulila dɔrɔn ne ko non n ko nin ko in n ye dɔ ka moto ta k'a singa n ko n tɛ se ka bɔ fɛn wɛrɛ la ni moto tɛ parce que couvre-feu b'a la u bɛ na minɛ donc n ye moto ta dɔrɔn n sera branche fɔlɔ min ma n ko faamaw ma n ko n k'a ye n dɛmɛ dɛ n ko n frère dɔ in wele sisan nɔ ko bandiw bɛ k'a ka da kari ka bɔ a da la u bɛ ka mankan yɛrɛ bɔ gɔm ne tulo b'a la téléphone na a b'a la n dɛmɛ dɛ n dɛmɛ u bɛ na n ka da kari ne ko n ko y a pas de problème n ko ne fana bɛ nin fili n ye moto mina min na o ko sabali dɛ i tɔgɔ bɛ cogo min dugu in kɔnɔ mɔgɔ bɛ sɔn ka sɔrɔ min b'i nɛgɛn k'a fɔ i ka na dɔrɔn u bɛ na u b'i faga parce que i bɛ ko in na a man di mɔgɔ caman fana ye bandiw maliyɛn bandiw fana ka ca yen i y'a ye bon donc ne taara ne ye moto ta ne sera branche la branche polisiw bɛ mun fɔ ne ye ko non ko ne bɛ na jɔlidenw de ma n ko ah bon parce que ne bɛ se ka kun kɔsulu polisiw ma yɛrɛ aw ka baara de dɔn n ko mɔgɔw bɛ degun kɔnɔ aw ko ne ma ne bɛ joli d'aw ma ne n'aw de b'o tɛrɛmɛ ne ye branche tan ka bɔ yen ka tɛmɛ
ne ye malien dɔ ye a bɛ boli la kɛrɛfɛla la malien ne tun t'a dɔn malien yɛrɛ dɔn mais n y'a ye a bɛ boli la kɛrɛfɛ n sera a ma n ko a ni ce a ye bamanankan fɔ n ye dɔrɔn hakili sigira bon donc i tɛ n dɛmɛ i ka yɛlɛn kɔfɛ i ka taa mantɔ malien dɔ bɛ ka kule bitigi kɔnɔ u bɛ na ka dakari ka bɔ a da la ale fana m'a bila daga girin da la mais a bɛ se ka fɔ ne ye bandi ye o mais ala mana min ɲa dɔrɔn a tɛ tiɲɛ quoi a sina ka yɛlɛn ne kɔfɛ dɔrɔn ne tora ka lafgardu de ɲininka fo ka n se carré ma n tɛ hali carré dɔn n sera ko carré mun filɛ nin ye i bɛ o de kɔnɔ ta donc ne donna carré kɔnɔ dɔrɔn ne ɲɛ bɛ bandi ninnu na u bɛ da la fɛn b'u bolo u bɛ mobili ninnu fɛ sen bɔ ni minnu ye girima ninnu olu b'u bolo u bɛ da in na dɔrɔn ne y'a ye yɔrɔ jan na dɔrɔn ne ye moto bila o kɛlen ni turamagansi ma gɛrɛ fɔlɔ dɛ ne ye moto bila plein na ka ronfler ka klaxon kɛ carré kɔnɔ o sɔrɔ dugu tilala bɛɛ bɛ dalen n'a mankan bɔra mɔgɔw tɛ bɔ bon pi n bɛ se yɔrɔ min dɔrɔn ɲɛ b'a la u bɛ fɛn fili u tɛ se minnu kɔrɔ u bɛ ka boli carré kɔnɔ u bɛ ka taa ne sera dɔrɔn bitigitigi yɛrɛ ye da ɲɔni dɔrɔn da yɛlɛla a da la o sɔrɔ u tilala a tɔ tora u ka don a kan dɔrɔn k'a faga k'a ka minɛnw ta u bɛ Soumaila Traoré nin ye baara ɲumanba ye walima n bɛ se k'a fɔ bɔlɔlɔ ye nafa min ɲa maliyɛnw ye groupe WhatsApp la an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la baro kun filanan na an bɛ segin ka na ka se ka na an da don Mali gɛlɛya aw minnu ye malidenw ye n'aw sigilen don Congo jamana kan aw fɛla ye mun y'a la ni Ala sɔnna ma an bɛ segin ka na baro ta ko filanan kɔnɔna na ni Ala ka jɛ ye sɔɔni. n balimamuso an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ o de sera baramuso makɔrɔni bɔra makɔrɔni kalite ɲumanba ɲagami foyi t'a la wa a bɛ bugun baramuso makɔrɔni kunbaba b'a la misɛmani b'a la hali vermicelle makɔrɔni sɔngɔ ka di a tobi ka di wa a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni a foroko kumaba ye 80 ye min y'a foroko fitinin ye ale bɛ sɔrɔ 40 dɔrɔn ayi bi jamana in gwadennaw bɛɛ bɛ girin makɔrɔni kelen mun nɔfɛ ale de don baramuso makɔrɔni baramuso i ta i ka kow ye foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na mankutu kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔkɛnɛ i n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na jɛmukan daminɛ la Soumaila Traoré ale de bɛ an bolokɔrɔ bi min ye jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma communauté malienne main dans la main n'a bɛ Congo Brazzaville kaw fɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ jɛkulu don min bɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ ni o ye groupe WhatsApp ye wulikajɔ caman kɛra u fɛ Congo Brazzaville jamana kan a ka diya ka na se an yɛrɛ ka jamana ma Soumaila Traoré an n'ale de bɛ baro sigi la bi jɛmukan kɛnɛ kan baro tɛna da yɔrɔ min na o de ye an yɛrɛ ka jamana an fa jamana n'o ye Bamaliba ye kabiri san 2012 ka na se an bɛ don min komi bi an bɛ degun kɔnɔna na an bɛ gɛlɛya kɔnɔna na aw ye maliden ye Soumaila Traoré aw sigiyɔrɔ bɛnnen don tunga ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Congo Brazzaville ni maa ko k'e k'i fɛla fɔ nin gɛlɛya in kan ani fura b'a la wa e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. ɲambele n b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn n bɛ an lamɛnbaaw n'an lajɛbaaw bɛɛ fɔ ka maliyɛn bɛɛ fɔ diɲɛ fantan 4 kɔnɔ alhamdulillah minnu yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ fana k'aw fo an bɛ nin gɛlɛya mun kɔnɔ donc n'i ye ne ɲininka n b'a fɔ alhamdulilayi ala bɛna bɔda de k'an ye sisan cogo jumɛn na an t'o sɔrɔ fana abada fo maliyɛn bɛɛ k'i ŋaniya ɲa de maliyɛn bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen ye i b'a dɔn fini nɔgɔ a bɛ k'o du de kɔnɔ dagatoli bɛ bɛɛ fɛ n'i y'i ta dayɛlɛ dɔrɔn a kasa bɛ mɛn i b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen bon donc bulonda bɛ mago bɛ cɛ de la den cɛmannin ko a ka sɔrɔ ni den cɛmannin sɔrɔla n'a ma kɛ sita ye bulonda bɛ kuma suli bon donc ala kana an ka bulonda kuma suli fɛn mun ye drapeau in ye o de ye bɛɛ jamu ye e ɲanbele tɛ fo ne Traoré tɛ fo jara tɛ fo kɔnɛ tɛ fo yɔrɔ wɛrɛ tugun an b'a fɔ vert jaune rouge dɔrɔn ni n k'i jamu dɔrɔn a fɔ vert jaune rouge nin wagati in na dɛ ni maa ma ɲininkara maliyɛn na i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a f'i jamu ye vert jaune rouge ye dɔrɔn donc an bɛ bɔ bolola tan de mais tant que an bɛ fara an kana yɛrɛ sɛgɛn mais mɔgɔ jugu nin waati in na olu de dɛsɛra ani mɔgɔ min ye fasoden jugu ma an ŋaniya jugu ala yɛrɛ de filɛ ka baaratu ni Mali cɛ sisan bon donc anw ɲɛ b'a la cogo min na an kun bɛ nkalon min kɔnɔ kabini 2012 ninnu ma se kabiri ko ninnu bɛ yɛlɛma an bɛ nkalon minnu kɔnɔ bon n'o nkalon ninnu n'a fɔra ko sisan nɔ an kun bɛ ala dalila min na an ka suɲɛnikɛlaw ka min na jamana ka bila ordre kɔnɔ bon mɔgɔbaw kana dɔgɔya an ka denmisɛnninw ka ladamu ka ɲa bon n'a sɔrɔla ko kɔni tɛ fila ye an kɔni ɲɛ bɛ min na bɔlɔlɔ sira sanfɛ burujali minnu bɛ kɛ fanɛni banɛni minnu bɛ kɛ kuma kolon minnu bɛ fɔ olu bɛɛ ka dabila an ka jamana kɔnɔ a ka dabila mais faama ninnu b'u yɔrɔ dɔn hali ni mɔgɔ min b'i ka faveur la don min na n'a ye dan sɔgɔ a y'a minɛ aw k'a datugu bani jamana sariya o de donc e yɛrɛ bolo jamana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la waati de sera jamana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la o de waati sera wa o b'o de la fana
jamanaden a tɛ kɛ fa ka kɛ dɔ ka ɲɛkumu de kan an kɔni minnu bɛ tunga na bi an ka nisɔndiya de ye jamana in ka ɲa parce que taayɔrɔ wɛrɛ foyi tɛ anw na ni Mali tɛ. n'a fɔra ni gɛlɛya bɛ Mali la dɔrɔn n'a y'a mɛn dɔrɔn siran dɔ don. anw tɛ sunɔgɔ yɛrɛ anw bɛ Ala dali an bɛ dugawu kɛ su ni tile mais a ko fanba bɛ maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ a b'olu de bolo olu de bɛ anw dɛmɛ sisan u bɛ hinɛ an na an bɛ nin nɛnɛ mun kɔrɔ an bɛ nin tɔɔrɔ min na ka fɛn ɲini ka na olu nafa n'a fɔra an kɔni ye fɛn bɛɛ kɛ ka nafolo ɲini u ka d'u ma u ka satisfait kɔnɔ u fana k'u jija u ka wuli k'u jɔ u k'an ka autorité dɛmɛ u ka autorité dɛmɛ an bɛ wali jamanaw de kɔnɔ hali an tɛ se ka bɔ ka manifester o interdit u ka jamana kɔnɔ bon donc olu de bɛ wuli k'u ŋaniya kɛ kelen ye sisan nɔ an ka jɛ ka fanga dɛmɛ an ko baara o baara bɛ n'a fɔra ko fɔlɔ fɛ an kun sigilen b'a mɛn de ma 50 sara ma 40 sara n'a ma sa civil la a bɛ sa militaire la bi n'a fɔra an bɛ se ka kalo kelen kɛ an tɛ sa ko kuma mɛn bon donc ko bɛ ka ɲa de wa a bɛ ka tiɲɛ de bon maliyɛnw k'a lajɛ ka fɔ han n'i y'a dɔn i tɛ mago ɲɛ faso la faso den ɲuman t'i ye donc e ka essayer i ka balo den ɲumanw nɔfɛ o da ka di i la i k'a fɔ i bɛ den ɲumanw fana ka ta tiɲɛ n'i y'olu ta tiɲɛ e yɛrɛ ta bɛ tiɲɛ nɔfɛ tugun donc an k'a jija an k'an ka autorité dɛmɛ an kɔni kɔfɛmɔgɔw bi an nisɔndiyalen don n'u ye an b'u dɛmɛ u bɛ baara min na Ala k'a taa ɲɛ an b'u soutenir 100% n'u ma jɛngɛn dɛ sinon i y'a fɔ cogo min na su bɔra Mali kɔnɔ dɛ su bɔra dɛ maa si tɛ se k'a fɔ i b'a su hakɛ da fɔ ka bɔ 2012 la ka na bila an bɛ 2022 min na anw kun bɛ contraire de kɔnɔ Congo ye maa bɛ tunga na Afrique centrale kɔnɔ ni guerre kɛra jamana kɔnɔ fɔlɔ fɔlɔ a y'a jateminɛ dɛ aw de kun bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ n'a y'aw da aw tɛ sunɔgɔ a b'a fɔ ko an ka mɔgɔw bɛ Angola ou bien u bɛ Brazzaville u bɛ Congo u bɛ kɛlɛ kɔnɔ Côte d'Ivoire kɛlɛ la mais bi anw de bɛ tunga na anw de bɛ ka hami Mali nord la hali n'a sɔrɔ i tɛ bɔ nord la anw de bɛ ka hami an ka militaire la anw de bɛ ka hami an ka population na an b'a fɔ u mana da u tɛ sunɔgɔ marifa bɛ ci u la bon donc anw a filɛ ka kɛ contraire de anw dun bɛ Ala dali jamana in de ka sumaya n'o y'an faso ye parce que yirikuru mɛn o mɛn ji la a tɛ kɛ bama ye an bɛ yɔrɔ min na an tɛ laban ɲɛ hali n'an kɛra milliardaire ye an bɛ Ala dali an ka faso in de ka ɲa pour que jamana wɛrɛ minnu an bɛ ka tɔɔrɔ u ka jamana kɔnɔ dɛ fo maliyɛn ka nin de faamu aw balima mun bɛ ka tɔɔrɔ jamana min kɔnɔ e mun bɛ Mali la o e mun bɛ tunga na an k'an jija an ka n'an ka jamana in de développer an ka ŋaniya ɲuman ta ka taa an ka jamana ma pour que olu fana ka ɲɛ bɔ an nɔfɛ sinon an ye dɔ kɛ sɛgɛn na dɛ donc o de dɔn an k'o de b'u dɛmɛ. Soumaila Traoré waati bɛ ka sɛbɛkɔrɔ koron an bolo ni jɛkuluba min filɛ nin n'o ye communauté malienne main dans la main bolo ka se ka di ɲɔgɔn ma malidenw i n'a fɔ i bɔra sisan k'o f'i ka masala yɛrɛ kɔnɔna na don n'a nataw la baara bolodalen jumɛn bɛ aw bolo n'aw ka cɛsiri fanba bɛ na ɲɛsin olu ma Soumaila Traoré. Ɲambɛlɛ n b'i fo kosɛbɛ bon an ka baara taabolo la an bɛ fɛ a ka développer ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an nana Mali fana kɔnɔ yan Ala barika la dɔw dun tununa n'o ye bɔbɔw ye n'o ye denmisɛnninw ye dɔw ye san 8 u n'u somɔgɔw tun tɛ ɲɔgɔn kalama an y'u photo ta k'a cari u yɛra dɔw yɛrɛ fana bɛ maa tununenw b'u bolo u b'a d'an ma an b'a bila dɔrɔn a somɔgɔw bɛ i bɛ sɔrɔ san 8 san 6 bon an y'olu baara ninnu kɛ Mali la projet mun yɛrɛ bɛ ne bolo bi ka taga tungarankɛw ma o hami mun bɛ na bi o ye an ka carte nina ko ye fɔlɔ an sɛgɛnnen don fiche yɛrɛ nɔfɛ fɔlɔ hali fiche ko kɛra wariko de ye san Mali la fiche individuelle yan n'a ka sɔrɔ maliyɛn bɛ nafolo de fɔ de pour que ka passeport ko ka ɲɛnabɔ lasigidenw ka yɔrɔ la i t'a sɔrɔ n'i y'a déposé yen nɔ a bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma bɔ tuma dɔ faamaw b'i sɛgɛn i ka jamana kɔnɔ parce que passeport t'i bolo f'u k'o yɔrɔ lajɛ de filanan ye min ye an sɛgɛnna tungarankɛ bɛɛ lajɛlen ka rêve ye n'i taara tunga na i ka se ka so jɔ yan an tila bɛɛ bɛ taa n'o hakilina de Soumaila i da sera yiri de ma ne san dɛ voilà soko in dɛ mɔgɔw sɛgɛnnen don i bɛ terrain san u b'a ɲagami a bɛ sɔrɔ mɔgɔ 2 tɔgɔ la mɔgɔ 3 i bɛ terrain san a bɛ na s'a ma don min na i bɛ sɔrɔ ko mɔgɔ dɔ y'a ayi a bɛ san damadɔ kɔni bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔ yan ka fɔ i bɛ terrain san k'a tɛ maa 2 tɔgɔ kɔni na an ka jamana in kɔnɔ a ka gɛlɛn voilà bon an b'o baara min kɔnɔna na an wulila ka na ɲɛɲini Mali kɔnɔ Ala barika la an ni société dɔ y'u bolo di ɲɔgɔn ma o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ATT bugu in ɲini an b'a fɔ ATT bugu dɛ ne kɔni tɛ se ka ni ATT bugu n tɛ se ka fɔ logement social mɔgɔ ka ɲuman kana kulonkɛ a la hadamaden fitiri waleya man ɲi ne taara ATT bugu la don o ka taa lajɛli kɛ n bɛna maliyɛn minnu bɛ Congo pour que k'u ka yɔrɔ ɲini k'a sɔrɔ ne mobili bɛ ka boli ne ATT bugu kɔnɔ ko ATT de nin bɛɛ jɔ ne ɲɛji de jiginna n ko maa min ye dugu yɛrɛ mouvement jɔ k'a di maa ma cɛ i b'a dɔn kɔni ni maa min m'o dɔ ye kɔni hali n'i yɛrɛ dɔ tigi ma o t'o dɔ ye dɛ Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na donc ne kɔni y'a ye k'a fɔ soko gɛlɛyalen don u ye mɔgɔw sɛgɛn o ye degunba ye degunba de don maliyɛn kan maliyɛn ko nafilen don hali ni terrain ɲuman b'i bolo n'i k'i bɛ so jɔ o b'i dun so ɲɛnaman tɛ jɔ i ye ne nana ka na n bolo di société dɔw ma olu ATT bugu de fasi
ɲamana yen nɔ u y'a d'u ma k'u k'a jɔ komi gouvernement bɛ kɛlɛ la sisan nɔ a moyen t'u ye k'a jɔ donc anw ta dun b'o de la bon an filɛ k'an bolo don o société in de ma n'olu ye hamu ye donc olu bɛ so in jɔ la a bɛ sariya kelen de kɔnɔna ye pour que maliyɛn minnu bɛ kɔngɔ maliyɛn minnu bɛ diɲɛ fantan naani kɔnɔ bɛɛ ta b'a la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya n y'a fɔ aw ye ni fiɲɛ wulila bɛɛ tɛgɛ bɛ kunna dɔn de la ne ye kɔngɔta de ɲini n y'a sɔrɔ fana donc a bɛ sara komi ATT-Bugu bɛ sara cogo min 15 ans kɔnɔ de a bɛ sara san 15 kɔnɔ n'i b'a la ni i bɛ se ka ne yɛrɛ contacter i bɛ n contacter i ta ye min ye a bɛ d'i ma hali mɔgɔ minnu bɛ Mali la o b'a sɔrɔ hali n'i sigilen don Mali kɔnɔ filanan ye min ye n'i b'a fɛ ka terrain san min tɛ ATT-Bugu ye parce que ATT-Bugu ye gouvernement ta de ye bon n'i b'a fɛ ka terrain san k'i ka so jɔ a la terrain jɛlen ou bien k'a bila so jɔlaw ka bolo kan donc ani ZCI mɔgɔw an n'olu fana an bolo di ɲɔgɔn ma olu fana ye baarakɛlabaw ye u bɛ sirabaw dilan olu ni Orabank yɛrɛ bɛ olu ni Orabank de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc u b'i ka yɔrɔ jɔ jɛlenya kɔnɔ k'a jɔ k'a dilan ka ɲa ka d'i ma ka terrain feere i ma u ka terrain fana u bɛ forow san k'a labɛn ka ɲa ka titiri k'a la ka viabiliser ka titiri k'a la ka foncier n'i y'o bɔ yen ka ji lase yen nɔ ka courant lase yen i mana na i b'i ka terrain san lafiya kɔnɔ a b'i tɔgɔ de la titiri de don maa si tɛ se ka nɔrɔ a la i bɛ se ka ara feere san nataw kɔnɔ n'i y'a san miliyɔn dɔɔni i bɛ se ka feere miliyɔn caman bon donc nin bɛɛ ye ka tunkarankew hakili sigi dɔrɔn k'a fɔ an y'an bolo da nin bɛɛ kisɛ kan soko ani sojɔ la ani terrain ko la a ye weleli kɛ an ni ninnu société minnu y'u tɔgɔ fɔ aw ye an n'u y'an bolo di ɲɔgɔn ma 100% a ko nin ye ne y'a sɛgɛsɛgɛ de san kelen kɔnɔ n y'a ye ko jɛlen don n ye n sen don a la e yɛrɛ bɛ se ka min fara k'aw la ni Ala sɔnna ma ayiwa cakɛ bondaso ninnu don n'a nataw la u yɛrɛ na an bɛ wele bila u ma u yɛrɛ nana walima e na k'u ka kuma da ye ka ɲɛsin malidenw ma minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Congo Brazzaville jamana ma hakaja diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛw ma n'a kɛra a société fila fɛn fɛn radio ɲɛta ani télé ɲɛta u dayɛlɛlen don walasa hali ni mankutu bɛ kɛ nin société fila nin bɛɛ lajɛlen kan o mankutu bɛ se ka kɛ cogo min na maliden n'i taara tunga na hamina ko fanba fɔlɔfɔlɔ min b'i la o de n'i bɔra tunga na ka segin ka na faso kɔnɔ i ka se ka kuma dogoyɔrɔ sɔrɔ o gɛlɛya in n'o degun in bɛ maliden caman sɔrɔ min ni a ye an ka maakɔrɔw caman sɔrɔ nka bi génération minnu bɛ yen an b'a jigiya k'a fɔ olu tɛna bila a fili n'a a degun kɔnɔna na don n'a nataw la ayiwa Soumaila Traoré ni maa ko k'e k'i ka kumakan laban fɔ nin kɛnɛ kan ka tila ka nɛgɛjuru sira di Soumaila Traoré bɛ lasɔrɔ cogo di i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ dakuru ɲɛ kelen Ɲambele Amadu n b'i fɔ ka ɲɛta ɲɛmɔgɔw fɔ faso jɔ tɛ tɛmɛ olu ta in kan quoi aw ka nin baara ninnu faso jɔ tɛ tɛmɛ a kan ne mɛnna n bɛ a ye mɔgɔw bɛ girin ka ɲɛta lajɛ gansan tɛw n'i bɛ fɛ i den yɛrɛ ka hali éducation ka ɲa a sɔrɔ a ka ɲɛta lajɛ bani est ce que i bɛ lankolonboya la i bɛ kuma minnu y'a la i bɛ kuma faratilenw sɔrɔ a kɔnɔ bon u bɛ kuma minnu fɔ bɔlɔlɔw ni télé wɛrɛw la vraiment an y'a sɔrɔ k'a fɔ o tɛ ɲɛta la n'o de la diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan bi k'u ɲɛsin ɲɛta ma donc anw yɛrɛ b'aw soutenir 100% kɔfɛ mɔgɔw bɛɛ b'aw kɔfɛ mais y'aw jija aw ka bila canal sanfɛ n y'a dɔn ko baaraw bɛ sen na donc o bɛ diya an ye kosɛbɛ ni directeur kulo b'an na donc an bɛ k'a sɔrɔ ni bɔlɔlɔ minnu ye an yɛrɛ laban ɲɛ an tɛ antenne in tɔgɔ fɔ sinon u kana na minɛ antenne an y'olu bɛɛ fili antenne mun bɛ ɲɛta sɔrɔ dɔrɔn o de b'an ka musow bolo du kɔnɔ bɛɛ bɛ tilen ka ɲɛta de lajɛ donc o la o donna 2019 yɛrɛ la an ka délégation min taara Pointe Noire n'u ye dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na kɛ ka tila ka bɔ yen ka na Brazzaville jama min ye u kunbɛn alhamdulilah a ma dogo mɔgɔ la walayi donc an bɛ o de kɛ ani ladilikan mun b'an bolo ka taara maliyɛnw ma maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ n'u bɛ Mali kɔnɔ u k'a faamu k'a fɔ bi Mali ka gɛlɛn cogo min tunga fana gɛlɛyara ten an ka hinɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ min dun b'a ci ma 20,000 20,30 misi bɛ na saga bɛ na n'a dɛsɛra bi ni e fana y'a dɔn misinin b'i bolo ou bien saga b'i bolo a fɛɛrɛ i k'a wari ci a ma a k'a ka so sara n'a ye an y'a mɛn ko kɔngɔ ka gɛlɛn bi dɛ a ka gɛlɛn bi ni n ye avion 20 bila ka taa bɛɛ bɛ fa mɔgɔ tɔw bɛ to yen kɔngɔ gɛlɛyaba t'o bolo donc an ka maa minnu bɛ yen u ka faamu minnu bɛ yen ni muso fila b'u bolo n'u ye dɔ to ou bien mɔgɔ minnu bɛ yen n'u balimaw bɛ yen n'u dun bɛ sɔrɔ kɛ ka cili k'aw ma bi ni sɔrɔ tɛ ka k'a cogo la u ka faamu o de bɛ tungaranke lafiya quoi tuma da ye téléphone yɛrɛ ta k'u wele k'a fɔ mun b'i la de n'i wele ne n famani ma i kana bɛɛ kɛ dɔrɔn allo n kunkolo bɛ n dimi wari n sen bɛ n dimi wari n den man kɛnɛ wari bon donc an k'a lajɛ gɛlɛya fana bɛ tunga na yen nɔ ani ni souci farala kan i bɛ ko kɛbali kɛ donc maliyɛnw k'o faamu maliyɛnw k'a jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma minnu bɛ kɔfɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali in ka jɔ dɛ Mali ka jɔ de ka d'an ye an ka ɲɛmɔgɔw an b'u fɔ an b'u kɔ 100% n'u ma jɛngɛn dɛ u bɛ sira min kɔni kan kɔni parce que maliyɛn ka ko la i b'a fɔ de n'a ma kɛ parce que i bɛ sika don a la sinon n'i kɔni donna a la 100% Ala k'an kisi ninnu fana nana an janfa dun an tɛ Ala dalo la donc an kɔni b'u kɔ an kɔfɛ mɔgɔw an bɛɛ b'u soutenir k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn Ɲambele donc n
bɛ Brazzaville ka bɛɛ fɔ alhamdulillah n ka jamana ye yen de mais n bɛ tunkaranke bɛɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la tabarikala donc ne yɛrɛ dun don Soumaïla Traoré communauté malienne mɛn da la mɛn bakuruba foli la n'an ko CMMM bon an sigilen don Congo Brazzaville k'aw kɔlɔsi k'aw bolofɛnw kɔlɔsi k'aw tulo lasɔmi kasaraw la yan'a ka aw sɔrɔ ka kunnafoniw ta sun kɔrɔ ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka sigidaw la a jɛlen merci beaucoup numéro ko bɛ cogo di Soumaïla Traoré n ka numéro ye Mali numéro n'i ye Mali éducatif ta sisan 00223 76 29 68 10 voilà o de ka Mali numéro ayiwa Congo ta ye 00 242 05 603 32 numéro ngoni malien be yoro ni ya fa aba reciter aba kunna de iko ko qur'ani kolo alhamdulillah abe ifo ki walen mando Soumaïla Traoré amba jigiya ka fo ni tena ke anga jem kan laban tumani tuma yoni ika singata Congo Brazzaville ka fe ka to ki wele kana jem kan kene ka no e faso jo kene anga se kana baroke anga jamana re la hala hakaja kata se ali ores kileno jamana munka o la hala o ka ifo ki walen mando ka president Dabi Coulibaly fo ka Mamadou Lafo ni o e jase yano Brazzaville ka Pointe Noire ka fo ka bela jene fo Kinshasa ka ambe u be fo ko walen mando nimbe dansiki ke aw ka bijem kana ni o ye faso jokene ma welele Soumaïla Traoré président communauté malienne mais dans la mer ale de tuya anga ma welele bi amba jigiya ka fo famnyali ni donia chama sorla bi baro en konnana ka nyini masara manife basigi kolosuma ala ko sabati anga jamana kono Mali tungaranke o ala ka here bake anu u bela jele ku nyuma segin kana on re nyuma soro faso konnana ala ka to ko ngere jem kan irana ni o ye faso jokene يما موالي الهوى يما مواليا يما موالي الهوى يما مواليا بسمة تقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة تقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية